Koro, kan ɲɛ An foyi tɛ n'ale. a kɛra fama yɛrɛ. A yɛrɛ tile fɛ. Hali ti ka ye. Ne de ti ka ye ou bien e de ti ka ye? Mira, a bɛ cogo di? Tɛ t'o la. Ko ka fisa. Dɔɔni. I b'a dɔn a bɛ yen? Baasi foyi t'a la. Ne yɛrɛ bɛ ka ŋunuŋunu kuma dɔ mɛn kare kɔnɔnaw la dɛ. O ye ŋunuŋunu kuma jumɛn? Ali n'a fɔra ko hali ko min yɛrɛ ma daminɛ fɔlɔ yɛrɛ ko o kuma mankan bɛ fan bɛɛ lajɛlen na. N'i y'a ye furu ma daminɛ fosi fosi o kuma bɛ ka caya tantɔ. Koro, kana mɔgɔw ka o ŋunuŋunu kuma lamɛn sa. E kɔni b'a dɔn adamaden n'i kɛra cogo o cogo mɔgɔ bɛ dɔ f'i ma. Kana o bila i hakili la yɛrɛ ko mɔgɔ bɛna se ka ŋunuŋunu kuma kɛ k'a se ka anw ka fɛngɛ fara. Non, kɛcogo foyi t'o la. Mais ni a kɛbaga tɛ mɔgɔ wɛrɛ fɛ e yɛrɛ woloba kɔnɔ. Yarɔ i b'a dɔn kɔni o kuma ka ca. Hali o don ne ye tanti ye ne y'a fɔ a ma sɔn ka ne lamɛn. E k'o to ne ma ba ye. Ne b'a dɔn ne bɛ solution mun sɔrɔ n bamuso la walasa ka se ka a éviter cogo min na. Est-ce que o ka ye? Ni ne ba yɛrɛ ta fanfɛla de don o to yen pewu ne b'o gérer. Ali ne yɛrɛ dabali banna furu yɛrɛ ma kɛ fɔlɔ kuma misɛnnin. Fantanya tɛ mɔgɔ nɔ ye waritigiya tɛ mɔgɔ nɔ ye bɛɛ n'i dakan de don. An bɛ mana ɲini an bɛ taa feere an b'an ba balo n'a ye. Waritigiya ma bɔ mɔgɔ si dakan na, fantanya ma bɔ mɔgɔ si dakan na. N'i wolola i b'i na i b'a ɲini i n'a fɔ anw y'a ɲini cogo min na an bɛ se k'a fɔ anw fa de y'a ɲini ka bila anw ɲɛ. Bon a bɛ se ka kɛ aw fa fɛnɛ Ala m'o se di olu ma u ka ɲini ka bila aw ɲɛ. N'i wolola ka na sɔrɔ faleni sirilen don i ka so i tɛ se k'i sigi o. Nka n'i wolola ka na sɔrɔ so kɔni fɛn bɛɛ ɲɛnen don alihamudulilayi donc kana na i yɛrɛ kɛ komi si i ka fisa ni tɔ ye mais a to n ma kana jɔrɔ o la yɛrɛ ni ne bamuso fanfɛla ko de don ne b'a dɔn ne bɛna kan k'o kɛ cogo min na hali ne b'i furu ni ne bɛ du bila ne b'o de kɛ ne ye n kan di ma ka ban. Ayi ka du fana bila ne mana k'i fɛ togo o togo la mais k'i fa ni i ka bɔ i fa ka du kɔnɔ k'i ba fana ye k'a to yen. A ka ɲi sa a ka ɲi parce que n bɛ k'a kɛ a bɛ ɲɛ cogo min na n bɛ k'a kɛ o de kama. Ayi an k'a ɲini a bɛ ɲɛ cogoya min na o ka di ne ye mais n'a sɔrɔ kunna ɲɛcogo wɛrɛ t'a la fo e ka du de bila ne ɲɛ bɛ solution min kɔni na dɔrɔn o ye de an ka ɲɔgɔn ye. Ayi dɛ a fɔ sa furula ye ka ɲɔgɔn o tɛ se ka kɛ dɛ Koro o to yen pewu. Est-ce que e b'a dɔn ne b'i fɛ cogo min na est-ce que e b'a dɔn moi je suis capable de faire tout pour toi walahi est-ce que e b'a dɔn. Ok. E ko ɲɛ b'anw ka situation na dɛ a kɔni dogolen tɛ mɔgɔ si la. Bon situation Ala nɔ don an bila Ala ka minɛn kɔnɔ dɔrɔn a bɛ ɲɛ inshallah han du courage a bɛ ɲɛ an b'a kɛ ten i y'a mɛn i b'i bamuso fo a b'a mɛn inshallah. A ye dɔɔni sɔrɔ. Wala a ye dɔ sɔrɔ. A kɛra sɛgɛn ye dɛ. Wala a kɛra maa ne yɛrɛ kun mago bɛ la. O ka di e tɛ min yan. Tila an ka jɛrɛ suma na. Maa n sɛgɛnna dɛ. Wala a kɛra sɛgɛn koyi. An ka gɛrɛ suma na. Ni n ko ko n bɛ min fɛ baasi tɛ. Ala kana kɛ baasi ye. An ka du filɛ nin ye du min kɔfɛ fɛngɛ Awa ninnu fɛ yen nɔ. Bɛrɛtɛlakaw fɛ yen. Voilà. Ne n'a denkɛ
denkɛ kun ye ne ye quoi a ko ne ma k'a bɛ ne fɛ furu la bon n ko n bɛna kuma ɲɛf'i ɲɛna parce que jɛnatigɛ ko kɔnɔna ka don ka mɔgɔ tɛ ko tɔgɔ dɔn tiɲɛ yɛrɛ la a ko ne y'a yira k'a fɔ a bɛ n fɛ furuko de la bon i dun ɲɛ b'a la an ka situation bɛ cogoya min na ne m'a dogo a la ne y'a bɛɛ lajɛlen yira a la ne y'a bɛɛ lajɛlen ɲɛf'a ye maa yɛrɛ ɲɛ b'a la anw fana an kɔrɔbayara hali bi an tɛ ka furu gosi komi a ko n'a fɔra ko e ye ne ba ye ko ne ka ko dɔw dogo i la o fana ma ɲi nɔ quoi donc n b'a kuma ɲɛf'i ɲɛna i k'an bilasira wa n y'a faamuya n den n'a tɛ kanubɔla fo furuko n'an ka hɛrɛ b'a la Ala k'a latigɛ amina an kɔni ye fantan ye se kɔni t'anw ye dɛ i ɲɛ b'a la i n'i dɔgɔnin a bɛɛ lajɛlen sera furu ye nka cɛko gɛlɛyalen don ka sababu kɛ an ka fantan ye ni min ye e ye k'a fɔ k'a b'i furu ni kulonkɛ tɛ dɛ m'a fɔ ni kulonkɛ don dɛ ni kulonkɛ tɛ Ala k'an ka hɛrɛ latigɛ a la faritigi wo fantan yo Ala y'an bɛɛ de da k'an bɛɛ kɛ fɛn suguya kelen ye n'Ala ye hɛrɛ latigɛ min na an bɛ taa o de la mais kana to k'i ka tafi bolo labila ye dɛ ka sɔrɔ i ma furu dɛ a to furuji ka k'i kunna fɔlɔ i ni cɛ a ka ɲɛ fɔlɔ mais ka n'i yɛrɛ labila ye dɛ o tɛ ne n'a ni ɲɔgɔn cɛ n bɛ k'a fɔ ka bila komi biden ko don sifin tɛ sɔn tanuni i bɛ se k'i yɛrɛ lajɛ ne ka sɔrɔ i jɛlen tɛ Ala ye dɛ donc an bɛ Ala de deli n'an ka hɛrɛ bɛ min na Ala k'o latigɛ an bɛɛ lajɛlen ye mais ka n'i ka tafi bolo labila ye dɛ n bɛ min f'i ye ka gɛlɛn i jija o kan dɛ n'a fɔra e sera furu ye i dɔgɔnin Mariyamu sera furu ye cɛ ma bɔ aw si nɔfɛ mais ni e nana i ta kibaruya duman da ne tulo kan tiɲɛna o diyara n yɛrɛ de mais i ko k'i y'an ka ko kɛcogoya f'a ye o fana diyara n yɛrɛ parce que e yɛrɛ b'a dɔn an ye fantanw ye se t'an ye aw yɛrɛ taara min tɔmɔ an b'olu de feere k'an dahirimɛ ɲini olu la n'o tɛ foyi t'an bolo n'an ye tobili kɛ bi sini ta ka gɛlɛn n t'a dɔn Ali a bamuso est-ce que baro bɛ e n'a ni ɲɔgɔn cɛ ten awa an kɔni bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ misiri la ka caya an bɛ foli kɛ n'an tilala seliw la an bɛ baraji di ka dugawu di ɲɔgɔn ma an bɛɛ bɛ taa so mais i n'a fɔ baro ninnu olu t'an ni ɲɔgɔn cɛ dɛ tiɲɛ yɛrɛ la olu t'an ni ɲɔgɔn cɛ mais i kɔni k'i jija i ka tafi bolo la dɛ nin dennin yɛrɛ kɔni ma nin jigi so kɔnɔ a tɛ bɔ Matu tɛ ne bɔ yan sa denmisɛnnin yɛrɛ kɛ i mana don so kɔnɔ ka ban i tɛ bɔ mun de b'i bolo so kɔnɔ ye nin denmisɛnnin sisan denmisɛnnin ko kɛra baara ye ma e yɛrɛ bɛ ka ne wele ma ko ne ka telefɔni tɛ ka sɔn de telefɔni tɛ ka sɔn e dalen bɛ so kɔnɔ yen nɔ kabi kuma jumɛn n ka n'a ma san fɔlɔ ma ko ka taa nan san wa ne ma taa n'a san ne de bɛna taa n'a san Batɔma ne taa n'a san ka na tobi ka d'i ma i k'a dun wa ma walayi n'i b'a fɔ ko Alifini k'a tɛ ka muso furu walayi ne tɛ se ka taa don o don ka ni fɛn in ɲɛ ne tɛ se k'a ɲɛ e tɛ se k'a ɲɛ Alifini bɛ ka muso furu o bɛ n'a kɛ yan e fana de bɛ taa dɔ fɛ e bɛ taa kɛ yen nɔ n'i m'a ɲɛ ne i bɛ taa ɲɛ o ye o taa son ta joona i ka taa n ka na san denmisɛnninw tiɲɛna ko Alifini ka muso furu e de bɛna o fɔ ne ɲɛna Ani tile. Sigi dɔɔni sanga dɔɔni ba ma fama baasi tɛ n kɔ wala baasi foyi tɛ yen denmisɛnnin wala ami wala a kɛra fama yɛrɛ wala a kɛra mɔgɔ kɔri baasi tɛ yen wala a kɛra ye koyi ka tunu ta a bɛ kɛ cogo di denmisɛnninw don baasi foyi t'u la wala a kɛra fama n tɛmɛtɔ la de kun don n ko n bɛna a lajɛ n'o y'a sɔrɔ i bi yan nɔ ka foli bila i la foli diyara n ye an famana o wala a kɛra ye fana ka bɔli ye misiri la taga dɔrɔn wa a bɛ kɛ cogo di baasi foyi tɛ yen duden tɔw dun u bɔra sisan u yɛrɛ tun bɛ yan nɔ u taara dɔ ɲini na fɔlɔ ala ka dɔ nɔgɔya amina yarabi k'u garisɛgɛ koro ninnu dun u taara yala yala koyi u taara bitɔn tɔmɔ ni mana tɔmɔ na ala k'u garisɛgɛ amina yarabi mɛ n'ala kun sera ka cɛ ɲuman nɔgɔya u yɛrɛ
den bogotigi falen mana k'i bolo ta i bɛ ami i bɛ jɔrɔ koyi a ma nɔgɔn dɛ ala y'o tiɲɛ i ka dugawu k'a ye dɛ ala ka cɛ ɲuman nɔgɔya amina a yɛrɛ kumana fɛ ko Awa denkɛni b'a nɔfɛ ale kɛ Awa denkɛni Bɛrɛtelakaw fɛ yen o ye ɲuman ye ani ko b'a nɔfɛ ko furuko kuma tɛmɛn'u ni ɲɔgɔn cɛ a kɔni nan'o kibaruya ɲuman d'an tulo kan sɔgɔmada in na tabarikala n tɛ ala deli ni an ka hɛrɛ bɛ min na ala k'o nɔgɔya o kɔni n'an ka hɛrɛ bɛ fɛn o fɛn ala k'o latigɛ ko duman ba de e b'a dɔn ale sera furu ye walayi Mariam sera furu ye n'ala sera k'ale ta teliya k'o nɔgɔya an bɛ ala fo k'ala barika da o la a ma nɔgɔn dɛ a ma nɔgɔn e ko ko a ye dingɛ kunu sunafana ye walayi ala bi an bɛ nɛgɛ tile la n y'a mɛn ala k'a nɔgɔya ni se tɛ mɔgɔ ye ko bɛɛ b'a la mais ni fana ka wusa fɛn t'i bolo ye o fana ye tiɲɛ mais kɛ fana ba n'i kun sera ka feerefɛn dɔ ɲini u ye k'o feere ka bɔ bitɔni tɔmɔ in na komi Bɛrɛtelakaw ka denkɛnin b'a kɔ olu ye mɔgɔ ɲɛnamaba de ye ko kana ye kana e denmuso bɛ bitɔni de tɔmɔ o kana ɲɛ b'o fɛ k'o furu k'o to bitɔni tɔmɔ la hali n'a kun sera ka jagofɛn dɔ sɔrɔ n'a kɛra nimuru ninnu ye wali tiga ninnu a ka yala k'olu feere o ka wusa ni nin ye de Bɛrɛtelakaw du filɛ duba de don de a ma nɔgɔn worofiya o ka d'an yɛrɛ ye koyi nka ni se tɛ mɔgɔ ye diɲɛ fɛn bɛɛ juru b'i la o ye tiɲɛ an bɛ taa bitɔni min tɔmɔ ka na o bitɔni feere wari de bɛ kɛ k'an surafana de bɛ kɛ k'an tile a tɛ se ka mara k'i b'a kɛ jago kun ala k'a nɔgɔya ne kun tɛmɛtɔla don n ko min n'i lajɛ n ko ne y'a sɔrɔ baasi t'i la walayi baasi foyi tɛ yen nɔ ni baasi t'i la o ɲɛna yɛrɛ de i yɛrɛ ka foli diyara n bɛ taga tile hɛrɛ amina yarabi kana to ka fama ma dɛ walayi n tɛ fama i ma to ka na bɔ n na ka se ni ɲuman ye i b'a ka foli fɛ i ka denmisɛnninw bɛɛ b'a mɛn mɔgɔ yɛrɛ kɔ an filɛ nse siransi tɛ Uragiya denbaya baasi foyi tɛ baasi t'i la walayi min yan sigiyɔrɔ bɛ yen Uragiya a kɛra fama ye dɛ walayi a kɛra koyi i ma ye baasi foyi tɛ tiɲɛna a kɛra walayi koyi baasi tɛ yan wa a bɛ kɛ cogo di baasi t'i la kɔni baasi foyi tɛ sugu don a b'a kan dɔɔni dɔɔni Uragiya an denw dun aw den bɛ yan kɔri baasi t'u la baasi foyi tɛ ala kana baasi t'u la a a kɛra fama ye koyi i b'o fɔ ko fila walayi depuis Maminɛ denmuso ka kɔɲɔyɔrɔ bɔra la u b'a ni ɲɔgɔn cɛ walayi o b'a ni ɲɔgɔn cɛ o n'an yɛrɛ an ka dugawu kɛ a bɛ nɔgɔya Awa naamu o kuma an m'an dogo ɲɔgɔn na de k'an dogo ɲɔgɔn na fana ne y'a mɛn ko Bɛrɛtɛ ye muso Maminɛ ale ye k'o fɔ ne ɲɛna wa Bɛrɛtɛ jumɛn an denkɛ ni Bɛrɛtɛ kɛ e fɛnɛ sa Uragiya e den bɛ se ka muso maa minɛ cogo di e mun y'i den wolo e tɛ fɛn kalama o bɛ kɛ dɛ o tɛ kabako ye a bɛ kɛ a mɔgɔ t'a dɔn fɛnɛ n'i bɛ ka mɔgɔ kuma lamɛn muso jumɛn k'a ye muso Maminɛ Fanaba denmusonin i ko mun Fanaba denmusonin kɛ ayi Fanaba denmuso tɛ ayi o tɛ tiɲɛ ye Uragiya ne dun y'a fɔ a dun ma nɔgɔn ayi ne de ye n den wolo ale tɛ se ka muso maa minɛ ne ɲinɛ ma o ne de b'a fɔ karisa muso ɲini a bɛna yira n'a bɛ diya ye nka k'a maa minɛ ne t'o kalama o tɛ ne k'ale ye ne y'a mɛn dɛ a dun aw dun ka Fanaba denmusonin dun a ma ne diya dɛ ale ye dennin ye cogo min na dennin bɛ caraki hali o don ne y'a ni cɛ dɔ ye karikun na o dun t'an denkɛnin ye o ye mɔgɔ yɛrɛ ye ko i ma ne kun minɛ fɔlɔ dɛ a dun ka cogoya yɛrɛ ɲɛɲini Uragiya nin ko tɛ yan ale bɛna an sɔrɔ yan n'a b'a da fɛ a bɛ bɔ a da fɛ i dun ka ɲɛɲini ko la nin denmuso ko in kɔni o tɛ kɛ yan fo ne su nin tɛ kabako ye ka mɔgɔ ta ɲaman kan ale bɛ n'o ta kuma jumɛn k'a b'o ko k'o jɛ ko ka tila k'o kɛ fɛn k'a yɛrɛ ale ka tila ka fɛn kɛ ne ye
A kɔni ma nɔgɔ. Ayi e m'a faamu ne k'ale tɛ. Ne kɔni y'a ye cogo min na. A bɛ n'a fɔ ko in bɛ ten dɛ, e dun den bɛ tututu la a kɔ. K'ale kɔnɔ yen fɛ tuguni, dɔ wɛrɛ bɛ tututu la a kɔ. Ne dun ɲɛ bɛ dennin na cogo min na, dennin ninnu tɛ mɔgɔ ɲɛnama ye. Denmuso in tɛ mɔgɔ ɲɛnama ye dɛ. I dun ka fa la ba denmuso to yen, i ka taa mɔgɔ wɛrɛ ta ɲɛ. Ale bɛna ne sɔrɔ yan. Ale bɛna n'a bɛ a mana kɛ ko min kunna, ale bɛna a ko ɲɛfɔ ne. A bɔlen min filɛ nin ye kɔ kan nin wari b'a kun. A dun ka cogoya ɲɛ ye. Ka tila ɲama nɔgɔ la, k'a bɛ tila ka na an ta ɲɛnabɔ na ɲɛ. Mɔgɔ min yɛrɛ tɛ sɔn hali koli ma. O mana na fara e kan, e na mun k'i yɛrɛ. O ma ɲi dɛ. I dun ka ɲɛɲini a la. O de kɛ ni ye nin ko nɔgɔyalen sa wa? Ale bɛna ne sɔrɔ yan nɔ. O ɲɛ. A mana kɛ mun na ni muso ko la, a b'a ɲɛfɔ n ɲɛna. N kun nan'o de la, n bɛ taa. Parce que n bolo n y'i dogona de. Ayi ne tɛ n dogo e la. Dogona o t'a ni ɲɔgɔn cɛ. Awɔ la, n bɛ siran ɲini o. Awɔ k'an k'o fɔ. N'a mɛn. An bɛ denmisɛnninw fɔ. Bɛɛ b'a mɛn. Ali, ne furudi fa ma, i fa ye baara de kɛ. Ka dugukolo san, ka du jɔ a kɔnɔ, k'e wolo o kɔnɔ, k'i lamɔ o kɔnɔ. Sisan n'i bɛ ka se ka fiɲɛ sama i yɛrɛ ka ko k'i yɛrɛ. Ne m'a f'i tɛ muso furu dɛ. Muso ɲini, i ka na n'a ye a kana n bolo bɔ. Nka, kan'a fɔ k'i bɛ t'i ɲu mɔgɔ sugu dɔw kɔrɔ, ne t'olu fɛ. Fana b'a denmuso mun bɛ n'a cɛ. Mama, e b'a fɔ muso de ya mama. Ni ko muso kɔni, la muso kɔni bɔ muso la. N'a ɲaga ni ɲɔgɔn ɲɔgɔn mama. E bɛ fɛ ka mun fɔ o la sisan? K'a kana kɛ muso sugu dɔ. Ali, e de bɛna muso furu cogo ɲɛfɔ ne ɲɛna. Han? Ali, ne ko muso ka ban ne nana fɛn fɛn o musoya. Mais mama, o kɔni kan ka kɛ muso de ye. Ne ko muso wa a bɛ kɛ ne ɲɛna muso de. I tulo bɛ n ka kuma la. Mama, ne de bɛna furu. Ne de bɛna furu mama. N'i ma to ne yɛrɛ ka n ka choix kɛ mama, o fana o kɔni tɛ se ka ɲɛ o. I b'o dangadenya kan fɔ ne de ya. E de bɛ n'i muso furu e b'o fɔ ne ye de. I b'a furu kana mun kama? Ali. N'a dana guwa kɛli dɔrɔn ma, o kɔni n'a nana a b'i bolo bɔ guwa la kɛ. Mais ne ni ka muso de kan ka furu. N bɛ mun f'i ye, muso ɲini kan'a yira na n'a kɛra n diɲɛ ta i b'a furu. Fana b'a denmuso a tɛ furu ka don yan. Fɛn minnu ta ye bi mana nɔgɔya sini bɛ Ala bolo ye. E bɛ tila i ka diɲɛlatigɛ labɛnni na cogo di k'i b'o ko k'o jɛ su tɛ ko i la. Mama, e fana bɛ ka ɲinɛ min kɔ. Baba fana tun tɛ don, ni sɔrɔba tun tɛ bɔgɔ la tantôt. Ali o sɔrɔ tun tɛ bɔgɔ la, ne ni baba tun tɛ ɲɔgɔn dɛmɛ dangaden. I ma bi den ye. Ne ni baba tun bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ. A tɛ fana b'a kɔ a t'a ɲɛ, a t'a denmuso kɔ a t'a ɲɛ. I mana o furu ka na sisan nɔ n b'o ladon cogo di? K'aw bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ, aw bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ mun na? Ka na doni ta ka d'an kun. I bɛ na n sɔrɔ yan nɔ. A bɛ kungo ko la kɛ. A t'a to Alifini ka ni muso kelen furu ka don yan nɔ. O tuma e ɲɛ tɛ ne na. Ne fari bɛ kalaya fo ka kulodimi bila ne na mun ma. Ne tɛ nin ɲɛ koyi. Ko n'a tɛ ɲɛna k'e toto de yan dɛ. Han? K'i fana bɛna taa cɛlasigiyɔrɔ de la. Mama walahi ne cɛlasigiyɔrɔ walahi Ala kana o kɛ tan tɔ. Ne bɛ sɛgɛn yɔrɔ o yɔrɔ ne tɛ taa yen koyi. Yan t'i ka so ye dɛ. I tulo b'a la Matu. E fugariden i b'a la yan de ko tile b'i tɔɔrɔ. N'i taara cɛlasigiyɔrɔ ne de bɛna t'i nɔfɛ ou bien ne bɛna taga so de jɔ i kunna ye. Ka n'i yɛrɛ kɛ mɔgɔ ɲɛnama ye ba in. Wa mun ye Ali ka muso ko ye. N tɛ fɛ k'a kuma mɛn i da dɛ. Fana b'a denmuso in tɛna don ne fɛ yen. Ni muso wɛrɛ don kɔni n tulo b'o la n tɛ dayɔrɔ tigɛ. N ka kuma tɛ ci ka bɔ n da. Ni muso wɛrɛ don n tulo b'o la fana b'a denmuso tɛ don n fɛ yen. I tulo bɛ n ka kuma la. An kɔni bɛ tile min na an bɛ diya furu tile de la dɛ ma. N'an bɛ diya furu tile la e tɛna na den furu ka di ne ma sa. Dangaden ninnu. N'i ye mun den sugu ye? Nin ye sisan den ko bɛɛ cogoya ye. A b'a fɔ k'aw bɛ tiɲɛ fɔ ne de ye mɔgɔ marabali ninnu. Diɲɛ ye furu tile. An bɛ furu ka d'aw fa ma tuma min na an kun bɛ ko ka d'a ma an b'a dɔn ko tiɲɛ yɛrɛ b'an cɛ nin a ye nin ye. Mɔgɔ marabali ninnu. Dɔ ka na n'a misɛnya to. Diɲɛ ye furu. A laban bɛ kɛ ko wɛrɛ y'aw bolo yan. Ne yɛrɛ bɛ don ka taa lafiya hali i ma n'i da so in kɔnɔ yan k'i bɛ sunɔgɔ i tɛ sunɔgɔ nin den ninnu. Baga den ninnu.